mais papa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an m'an da don fɛn min na bi su in na o ye mercenaire minnu minɛna Côte d'Ivoire ka mercenaire minnu minɛna n bɛ segin a kan Assimi président Assimi a kana maa si ka deli kuma mɛn na silamɛ ka deli tɛ nin na chrétien ka deli tɛ nin na hali ni diinɛ sira de don i ye ko kɛ maaw ka jamana la i tun bɛ na o jamana firi ni u ma se ka taa fɔ Alassane Dramane ɲɛna k'a ka bɔ ka yafa deli Assimi kana mɔgɔ ci ka deli minɛ mais a bɛ mun deli minɛ mɔgɔw de tun bɛ na an ka jamana ci ka d'a ma nin question in tɛmɛna Assimi ko kan koyi c'est une question de la défense nationale du Mali an ye maaw de minɛ minnu bɛ na bi an kan k'u bɛ na an bɔnna an ni na k'u ka marifaw minɛ k'u ka fɛnw minɛ nin tɛ o Côte d'Ivoire ni Mali ka kɛlɛ contrat min bɛ ninnu cɛ mercenariat contrat de don mercenariat contrat de don u mana Ivoire ka ci la u mana Ivoire sirasiw ka ci la u mana ni sirasiw ka sira ye Alassane m'a fɔ a ka discours la k'u ka sirasiw bɛ MINUSMA la ko maa 850 don a y'o fɔ n'o o don o ni nin ye kelen yan a bɛ k'a fɔ don o don k'u minɛnen bɛ sira jugu kan ko injustement anw bɛ tila ka wuli o la k'an bɛ taa Assimi deli Assimi kana sɔn deli fosi ma nin na non an ka bonya b'u yɔrɔ mɛ nin tɛ bɛn ye an tɛ nin bɛn na u ye nin bɛn ko kuma de fɔ Amadu Aya ɲɛna yan a taalen kaso la mun bɔra la nin tɛ bɛn ye dɛ ni bɛn don u ka taa Alassane Dramane fɛ yen a ka bɔ a ka yafa deli a ka fɔ k'a jo t'a la ne hakili la n'i bɛ bɛn ɲini maa min ko k'a bɛna maa wɛrɛ ka jamana ci i bɛ taa fɔ o de ɲɛna ko k'a fɔ ko a jo t'a la a ka yafa deli n k'o de fɔra ɲɛna mais est-ce que m'a fɔ k'u jigi da a tɛ se ka kuma dɔ tɛmɛnen kan ko an bɛ kɛlɛ fɔ an tɛ kɛlɛ don non o tɛ kɛlɛ tɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ kɛlɛ foyi tɛ nin tɛ Mali ni Côte d'Ivoire ka kɛlɛ ye nin tɛ population ka kɛlɛ ye population bɛɛ ɲɛ bɛ nin na président dɔ de sigilen bɛ Côte d'Ivoire a y'a tugu ka maaw bila ka na k'u kana tiɲɛni de kɛ Mali jamana kɔnɔ diɲɛ sariya bɛɛ a y'a bɛɛ sɔsɔ a ko Nations Unies k'olu maa ci a ko Allemand olu ko k'u nɔ tɛ ani maa ci tɛ an bɛ jɛ n'o ye cogo di n'an ye nin kɛ an b'a nimisa kɛ fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke Mali tɛ jo wɛrɛ sɔrɔ kɛlɛko la ka tɛmɛ nin 49 mercenaires ninnu minɛli kan an bɛ nin ji bɔ de donc u man ka bila u bɛ bila mun de la u bɛ bila kun kelen min na o ye n'an bɛ fɛ ka kɛ nɔgɔya la Alassane de bɛ bɔ u mana na sira la ne de y'u ci wa n b'u kuma bɔ a bɛ o de fɔ n'ale ye min ye président ye n'a ko sa bɔn ne de y'u bila ka na n jo t'a la an b'u bila ka sababu kɛ a ka kuma ye mais n'a nan'u bila ko deli ko bɛnkan bɛ jamana ci de la mais ni nin ko in kun ɲana ni joli kun bɛ se ka bɔ a la deli kun b'o ni na segin yan non o tɛ o diinɛmɔgɔw bɛ jagoya ye diinɛmɔgɔw ka wulili ye jagoya ye diinɛmɔgɔw ka taa kuma Assimi fɛ mais jagoya tɛ Assimi ka sɔn an ka kuma b'o de la an bɛɛ bɛ diinɛ la o an bɛɛ ne ye silamɛ ye o mais est ce que silamɛya ye nin de fɔ n ko silamɛya k'i ka jɔn Ala de fɔ i nana bin maa kan e binna maa min kan e ma yafa deli o fɛ fo de ka tila k'a fɔ k'a y'u bila ten u bɛ bila ni dalu jumɛn ye u bɛ bila ni dalu jumɛn ye i nana binkani de la papiyew yera i nɔfɛ i min man ɲi ni silamɛya yɛrɛ don ale de kan ka fɔ tiɲɛ na ne de ka mɔgɔw binna aw kan a ye n bolo minɛ a kɔnɔ ale de bɛ yafa deli mais an bɛ yafa kala kun kan cogo di non il faut que an ka fɛnw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ nin ko bɛ yɔrɔ min na ni deli ko don u ka taa fɔ Alassane Dramane ɲɛna u ka taa o deli a ka bɔ a ka yafa deli o de y'a kɛcogo ye mais ka bin an kan k'an ka tila ka deli ko k'olu bila a bɛ ka tila k'a fɔ k'u minɛna minɛ ko jugu la dalu jumɛn b'o la bilen non hali ni Alassane ye maa ci u ma u bɛ se ka na ko yan'a ka olu ciw a yɛrɛ tɛ wuli mun na ka yafa deli o la ale ka bon yafa deli ma i tiɲɛni de kɛ non mais o tuma na n'ale ma minɛ k'ale tun bɛ na an ka dugu min ci dun n'ala tun b'an bɔ nin na ninnu terroriste u tun bɛ na ni joli bɔ yan tiɲɛni joli tun bɛ kɛ yan wallahi o de y'a kɛ ala tɛ ji to nɔrɔ la ne y'a fɔ n ko i bɛ taa ka fanga n'a kun ma bi Mali tun bɛ feere k'an to a kɔnɔ yan parce que ni contrat minnu signé depuis 2018 n'a 2019 Mali kun feerelen de don sarasiw bɛna don ten don cogo t'u la u bɛ taa ten mercenariat yɛrɛ k'a baara kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nin nɔ an ka politicien dɔw bɛ yen Côte d'Ivoire olu sigilen bɛ halisa ko anw bɛ ka mercenaire de utiliser e tɛ maloya i taali daga maa min fɛ yen o ye mercenaire bila i fa jamana la i tɛ k'o kuma fɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali ko taara k'o modèle dan
Asimi k'i kɔlɔsi nin ko in na nin ko in tɛ deli ko ye koyi wa Mali depuis a daminɛ n bɛ ka f'i ɲɛna Mali population ni Côte d'Ivoire population tɛ ɲɔgɔn na an k'o fɔ k'o ban mɔgɔ minnu denw de filɛ nin ye ninnu bolo Alassane Dramane de y'u bila ka na a mana armée sira fɛ a nana mercenariat de fɛ wari ɲini sira de don jamana ko tɛ n ka dɔ sɔrɔ de don. Est-ce que nin ko in tɛ kɛ sababu ye ka jamana fila kun kari? Non, jamana fila tɛ kun kari ɲɔgɔn na. Ka anniversaire tɛmɛnen na maa dɔw bɔra ka kuma caman fɔ ko kɛlɛkɛminɛnw b'u bolo. Ayi. Ko Assimi k'a lajɛ ko olu fana ma nɔgɔn sisan. Non. Ayi, a kana taa o la sa. Hali ni y'u sara k'u lɔgɔma u t'a fɔ k'u bɛna kɛlɛ kɛ jamana dɔ fɛ. Ni tɛ jamana kɛlɛ o président ka taa ka wari ɲini n ka wari sɔrɔta dunda ɲinitɔ ka mercenariat kɛ k'i bɛ jamanadenw faga la mɔgɔ ci tɛ faga la. Non, tɛ ka fɔ Ivoirien ye a bɛ ka fɔ de ko Ivoirien sirasiw. Non. Ayi Ivoirien bɛ nin ko tiɲɛ dɔn Laurent Gbagbo m'a fɔ ko a taara assemblée la wa Guillaume Soro m'a fɔ k'a ka bɔ ka yafa deli ya olu tɛ Ivoirien ya c'est comme Mali yɛrɛ kɔnɔ maalankolon dɔw bɛ olu bɛ to ka kuma dɔw fɔ ala an yɛrɛ fa jamana ma o ɲɔgɔnna dɔw fana bɛ se ka kɛ minnu tɛ hali Ivoirien yɛrɛ ka bonya t'u kan yɛrɛ a kana olu jate Ivoire population ni Mali population tɛ ɲɔgɔn na bɛɛ kan ka min faamuya cɛ de bolo minɛna jogo de lamɛnɛ a tun bɛ baara min kɛ kɔrɔlen a bolo minɛna la de kuma fila ma fɔ a k'a fɔ dɔrɔn bon tiɲɛ na minnu minɛna ne de y'u ci Nations Unies m'u ci n m'a kɛ sariya kɔnɔ kuma banna o de kuma fɛ an bɛ delili kɛ mais ko bila ci u bɛ bila ni mun ye mais ne ko an bɛ se ka ninnu ka ko di an ka sariya bontigiw ma ka tila k'a b'olu bolo tuguni k'an y'u bila wa o tuma na donc o ye Assimi kɛlen juge et partie de s'il y a l'indépendance de la justice juge kɛlen k'a fɔ ko enquête dayɛlɛ la ko confier justice la o tuma na a bɛ minɛ o la donc n'an taara o fɛ o kɔrɔ ye ni mɔgɔ min minɛna don min Assimi yɛrɛ bɛ se k'a fɔ palais kɔnɔ k'a y'o bila non an kana ɲɔgɔn nɛgɛnɛ ko in kana bila ten fo tiɲɛ de ka fɔ nin ko la parce que an ka sɔrɔsiw bɛ ka sa cogo ma d'u la o san na enquête dɔ y'a yira k'a fɔ ko mercenaires minnu yera Mopti k'a caman bɔra Côte d'Ivoire u yɛrɛ kɛ donso ye o enquête ma bɔ wa bon o ko bɛɛ bɛ sen na an ka jamana kɛlɛ tɛ ka ban anw b'an joko sɔrɔ o la k'an m'o bila cogo di parce que Mali fɔlɔlama n'a bilama tɛ kelen ye dɛ population bɛ k'a fɔ Assimi ale y'i nin di jamana ma jamana ka wari o bɛ ka ta ka don armement na ko ka jamana kisi jamana binganikɛla dɔw minɛna ko k'o bila ten an b'a bila ni dalilu jumɛn ye hali ni delili don a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ o tuma na mun de bɛ kɛ o delili kɔfɛ papier de bɛ k'o la wa jɔnni b'o papier signé donc kuma in jubaju ye mun ye an bɛ kɛlɛ mun na bi delili ko kɛlɛ tɛ nin ye kɛlɛ tɛna wuli Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ cogo min na Ivoire bɛ ten i mana Ivoire armée ta Malien caman b'a kɔnɔ Ivoirien caman b'a kɔnɔ o armée tɛna se k'u yɛrɛ ka mɔgɔw faga c'est comme n'i ko Mali armée ma bi k'o ka taa Côte d'Ivoire kɛlɛ a bɛ taa Maliens de kɛlɛ o de k'i ma ko armée fila ka kɛlɛ tɛ nin ye. Nka Mali gouvernement fana ye min laɲini Alassane fɛ o ma nɔgɔ dɛ. Non Mali ma gɛlɛma ɲini jɔn ala a fɔ ko nɔ do ye kojugu jumɛn ye. Mais min ye ka falenni kɛ ka an ka maa minnu b'a. Non olu ye ko n'u o kɔnɔna kumaw de ye mais min ka gɛlɛn fɔlɔ ale yɛrɛ ka bɔ a k'a fɔ tiɲɛ na ne sɔnna u mana sariya kɔnɔ ne de y'u bila ka na c'est comme e ka mangoro foro zon nana don i ka mangoro foro la e kɛlen ka zon minɛ dɔ sɔrɔla k'ale de y'u ci i tɛ zon bila k'o minɛ o tɛ zon dɔnnen ye sa wa maintenant ni zon ma dɔn kiri foyi ma dɔn ten u cibaga ma dɔn ko k'u bila ten MINUSMA ko k'ale t'u dɔn Allemand ko k'aw t'u dɔn u nana sariya kɔnɔ a ma ɲɛdɔn o bɛ bila ten non c'est pas comme ça ni siɲɛ joli kɛra anw ka aéroport la yan ja an b'a ŋɔnɔ ko jamana b'an bolo ja foyi kun t'an bolo ni Assimi ninnu mana ja Mali ko kun banna yɛrɛ ayi mais a ka mɔgɔw dɔ kɛ parce que a bɛ ka wari de sɔrɔ o tɔgɔ la o ninnu yɛrɛ u bɛ k'a f'i ɲɛna an ye dossier minnu ye u bɛ k'a fɔ ko 8 rotation tɛ 16 rotation de kɛra 16 rotation de kɛra 8 tɛ c'était tous les 3 mois mercenaires ninnu de tun bɛ na ka taa mais a dossier ka si an ka bɔ a ko bɛɛ kalama an k'a bɛɛ ɲɛ dɔn fɔlɔ ba in ko in tiɲɛ yɛrɛ de ka dɔn quoi don o don papier kura bɛ ka bɔ an ye papier contrat papier min ye o ye mercenariat contrat de
personne n'a le droit ka sarasu wɛrɛ ladon mɔgɔ ka jamana kɔnɔ n'a ma jɛn n'a ye ni Mali ye nin bila bɛɛ tɛ k'i da tun nin kan CEDEAO ma fɔ ko Wagner bɛ yan mais nin t'anw kɛlen ka mercenaire dɔ minɛ yan an b'o kuma bila cogo di k'o tɛ taa yɔrɔ la CEDEAO kumana Union africaine kumana i ye Faransi da ye nin na mais MINUSMA ma fɔ k'ale nɔ tɛ yan mais wallahi bilahi mɛ min fiɲɛna n'a y'a sɔrɔ ko Allemand de kun minɛ na ou bien Français dɔw kun minɛ na MINUSMA kun b'aw k'a nɔ don parce que an kan k'an profiter nin fɛ de ka MINUSMA ko dabila. Mais MINUSMA Alassane b'a fɔ ka kuma la ko MINUSMA b'a kalama ko Nations Unies b'a kalama ko u bɛɛ bɛ k'a ko ɲɛɲini ko ka deliw kɛ. Donc n'u b'a kalama ale ka bɔ k'ale nɔ don kɛ ou bien munna olu ko k'u nɔ tɛ a bɛɛ y'a da ale kelen dɔrɔn de kun. Bon o kɔrɔ de u kun bɛ janfa de la u bɛɛ de don ne bɛ ka min fiɲɛna dɛ u bɛɛ de don an tɛ da nin si la mais pour que nin ka ɲɛdɔn nugu ka ɲɔgɔn kɔla bila ko tiɲɛ ka dɔn an bɛ ninnu tɛgɛ de fo k'an bolo da ko kan ka maramafɛn minɛ k'o bila ten mais a bɛ bila ten cogo di kana dɔrɔn delili la facilement an sɔnna an y'u bila mais jamana ko de ya c'est notre sécurité an bɛɛ de ka adamadenya kun bɛ danger la ninnu donni na jɔnni kun b'a dɔn k'i bɛ sa jɔnni b'a dɔn k'i tɛ sa. Non ayi ɲɛmɔgɔ tɛ ka président bolo tunun diinɛmɔgɔw b'u fɛta de fɔ président jagoyalen tɛ k'a fɔ k'a sɔnna président jagoyalen tɛ k'a fɔ k'a sɔnna diinɛmɔgɔ ka fɔ président ma bi k'a ka fanga bila a ka taa so kɛ a bɛ sɔn wa u ka t'o fɔ an ɲɛna ko fanga bila i ka taa so i kelen ou bien diinɛmɔgɔ ka n'a fɔ ko bɔn k'an ka Mali feere diinɛmɔgɔw y'u ka ɔrɔli kɛ u kana delili kɛ o y'u ka ɔrɔli ye très bien mais diinɛ yɛrɛ ye fɛn min fɔ n'o ye jɔnko Ala ye u fana ka t'o fɔ Alassane ɲɛna u ka n'o fɔ bani an t'a bila ten ni diinɛ ko de don Alassane ka bɔ diinɛ ko in kama ka yafa deli k'a fɔ ale jo t'a la o ma na sariya kɔnɔ ko diinɛ yɛrɛ o kan ka tiɲɛ de fɔ diinɛ y'a fɔ jɔn ye k'i ka nkalon tigɛ diinɛmɔgɔw ka kuma fɔ olu ta ye u cira wali n'u ma ci u bɛ se ka wuli k'a fɔ président ɲɛna ɔ président an ka a kɛ tan i b'i ɲin bɔ nin ko la o ye tiɲɛ ye kɛ mais président de man kan k'o lamɛn nin laminɛ diyagoya tɛ a ka sɔn de donc u y'u ka baara kɛ u y'u ka kɛta kɛ u ye diinɛ jɔyɔrɔ fa c'est très bien mais anw de ko président kana sɔn a kana sɔn parce que ko bɛɛ dara an kan yan o diinɛmɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛna nin kɛlɛ in na yan a fɔra ko silamɛya kɛlɛ don o diinɛmɔgɔ wulila ka taa diɲɛmɔgɔ fɛ yen ka fɔ ɲɛna ko kɛlɛ min bɛ Mali la ko silamɛya kɛlɛ tɛ Faransi min b'o kɛlɛ ju la Alassane bɛ k'o Faransi de ka baara kɛ o bɛ k'o baara minnu kɛ o mercenaires minɛnen o ko la k'an k'o bila ten an ka cɛ o tɛ se ka bila ten dɛ f'a ka ɲɛdɔn de n'a ɲɛdɔnna a bɛ bila ten mais ko ɲɛdɔnbali non deli tɛ nin na mais depuis a don e ma ye e ni ne émission fɔlɔ min kɛ n kɔnɔ ganenba su kolen an ye émission fɔlɔ k'a kan o y'a sɔrɔ tun bɛ fɛ k'a ŋanamu k'a bila kɛrɛfɛ foyi tɛ Mali yɛrɛ armée wuli o wuli dɔ bɛ fɛ ka coup d'état k'aw la donc o kɔrɔ ye ko ni nin bilara u bɛ tila k'a fɔ nin bɛɛ la ko an ko coup d'état fɛn fɛn bɛ ka kɛ Mali la k'a ci tɛ tiɲɛ ye wa n'an ye ninnu bila bilahi ninnu b'u labɛn ka na an kama tuguni an bɛ nimisa an kana o bila ten dɛ non ni nin ko bilara ten k'a sɔrɔ nin ko ma s'a dan na an kana an yɛrɛ nɛgɛnɛ cɛ ni Ala y'i sauver ka hɛrɛ mun d'i ma ka n'o bila nin ye Ala sɔn de ka n'u ci an tɛgɛ an k'u minɛ Ala ye muru silamɛw yɛrɛ minnu bɛ ka taa Alassane deli dɛ Asimi deli dɛ olu ye Ala deli min kɛ o de minɛna Mali ma olu ye Ala deli ko maa mun bɛ janfa na Mali kama ko Ala k'u lebu o lebu wagati selen k'an bɛ deli k'o la tuguni ko k'o bila lebu dalen kɛnɛ kan peut-être u m'a faamuya de an ka karamɔgɔba minnu bɛ ka taa deli kɛ olu de ye duwawu kɛ ko Mali kɔnɔ ni maa o maa bɛ Mali juguya la ko Ala k'i to a la Ala k'i lebu o lebu ye cogo dɔnnen k'an bɛ deli k'o la u bɛ se ka deli kɛ mais président de man ka sɔn parce que u ka Ala deli de minɛna Ala deli minɛna a tigi de ma sisan nin tɛna jamana foyi ci mɔgɔ minnu b'a fɔ k'a bɛ jamana fila bila ɲɔgɔn olu m'a faamuya halisa jamana bila ɲɔgɔn na ko tɛ nin o Côte d'Ivoire o Mali o an bɛɛ ye jamana kelen ye Ivoirien bɛ fo u wulila ka Mali ka kɛlɛ kɛ tuma min na sanction jugu taara Mali kama an bɛ Ivoire ka population fo o la an ni Ivoire tɛ kɛlɛ la wa kɛlɛ tɛ Mali population ni Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ fosi tɛ an tɛ kɛlɛ yɛrɛ non mais bɔlɔlɔ sago tɛ u ka bɔlɔlɔ kumaw na
surtout u ka anniversaire yɛrɛ tɛmɛna sa u ye minɛ caman bɔ k'o ka minɛn bɔ ka Faransi to i fɛ yen o ye minɛn bɔ fu ye dɛ ni dalen min yɛrɛ la i bɛ Faransi bila de a bɛ dɔn ko armée b'i bolo non n ko Asimi ye bɛɛ ɲɛ yɛlɛ de Asimi ko qui veut la paix prépare la guerre qui veut la paix prépare la guerre. Parce que la refondation de l'armée malienne, la Massa Camara a fait un fin sabado.